Waalaikum salam. Bas begitu. Nah. Ya lo ban kero kin na fudu. Berapa ujarannya? Ala ni ne. Amin amin. Kayak katan. Amin amin. Kayak stan. Amin amin. Ala ni. Amin amin. Ala bon. Doa yang ada semua sini mau doa. Asli. Soalnya tahu dah. Enggak nafsu lah. Berapa ujarannya? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Abani nawe. Amin amin. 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 Ada betul. Nah, masalah. Nah, terima. Kabul. Allah kumurka. Apa yang boleh kalian lakukan? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oke, beri caranya. Berapa masalah belum? Anta aja. Anu. Allah. Ayo. Kafe. Bas begitu. Allah semua. Allah ni. Amin amin. Amin amin. Amin amin. Apa rasanya masuk? Amin amin. Allah bayarnya kan. Amin amin. Allah betul. Kalau ya ada pun mama saya tu. Aha. Terima kasih ya. Ina du. Ina doa betul. Kabon. Kalau kalian boleh ni nak tidak ni. So siapa doa kecil ni ya. Jadi saya faham betul betul. Suka kalau kalian ni mana kalau kalian ni bawa ni apa kita apa ni ada terbulan. Ne tak. Kita surai. Ini ya terus saja ne orang bawa saja. Jadi ter tak kira tu ne. Kita sibara. Ne tak kira ya. Kita bayar sana. Kita ter sama tu kamu fue. Ni bayar aku nak mesti bayar dia. Ala yang nak saya nak. Do tensu ni. Ne orang bulan ni ada besar atara ya tu ada. Ina rasa kalau mungkin. Semua berapa. Now saya hantar telefon. Nama saya Ayman. Ini semua jalan ni. So ne orang bulan ni ada full lah. Berapa ke dua. Jadi nak fusi sambil dia dekat. Kalau saya nak sini dekat saya nak bulan bukan. Standar baik tu. Oh, ane masih ini. Saya. Profil tak. Ini berapa? Ini problem ni. Dia festa yang ni. Mana belum ada kita ya. Tapi al-Fatihah fire dulu. Belum kami curi sah. Apa di alam? Belum ada lagi kita. Kita dulu ni. Jadi mau balik ke siapa? Jadi jalan lu, nera taruh pelan, cami orang business dia, ça c'est ma foi hein. Je voudrais savoir que ils ont un mode assuré. Tiens, Bromne, ma chérie. Emene doni. Agak tu tane. Emene doni emene wole tanchula. Ne bi doni. Ne be chem doni te sera gerola chura $100. Utanya nama yang bolu dah, gue. Ni jatuh dengan kartu yang mana, mana? Semua orang tinggi nyamuk, semua orang kena jalan tidak ramah. Ini bapak mau yang nyamuk lagi mah. Jadi ni tu caranya maksud itu. Ini buat yang berusaha lagi.
ne ba e bɔra burusi kɔnɔ min a tɛ se ka ɲɛfɔ fiɲɛ ma ala kun bɛ ka mangoro kelen kɛ ne ba yɛrɛ bɔra ne ma datigɛ depuis tilegan in na ne sigilen don an tilara tobili la ka na foyi ma sa ne ba mangoro kelen kɛ san o don ne ba e bɛna ne bila ko la dɛ e k'e kɔnɔbara yɛrɛ ye k'e bɔra burusi kɔnɔ ka na ne bɔra polisi kɔnɔ dɛ na n ka mangoro kelen ta k'a d'i ma i kɔnɔbara in kama so e tɛ se ka ɲɛ mɔgɔ ma nin cogo la dɛ ni minɛ i k'o ci tɛ kɛrɛfɛ ne ba e fana delikɛla faama ye dɛ i ko n ka mangoro d'i ma n y'o d'i ma ko k'o ko fana o tuma e bɔra burusi kɔnɔna fa ye ba ni ne ye n ka k'a fɛ e ɲɛna ni ne ye n ka k'a fɛ e bɛ ka nin mangoro di ne ma nin kan min e k'a di ne ma min ne ba mɔgɔ ye ɲɔgɔn jigi de e bɛ se k'a fɔ a bɛ se ka kɛ ne bɛ solution dɔ sɔrɔ a la mɛ e bɛ se ka ne ta baara la ne ba tiɲɛ yɛrɛ la ne tɛ se k'i ta baara la ne yɛrɛ ka situation ma nɔgɔ ne cɛ taara damada la ne ni n ka denmisɛnninw de bɛ yan ne yɛrɛ bɛ nin feere ni nɛgɛ ka n ka denmisɛnninw balo bon a ma nɔgɔ ne yɛrɛ lajɔlen de don ne cɛ tɛ yan nɔ nin dɔrɔn ne bɛ nin kɛ ka n ka denmisɛnninw balo kuma dɔw ne cɛ yɛrɛ tɛ sɔrɔ telefɔni na ne kɔni terimuso dɔw bɛ yen nɔ olu bɛ kɛ baarakɛlaw ɲini na don min filɛ yɔrɔ in na i tɛmɛtɔla bɛ se ka don e ka ɲininkali kɛ olu b'i ta baara la n y'a mɛn n'ala sɔnna a ma cɛ dɔ de tun bɔra ne nɔfɛ yan duguba kɔnɔ yan ne fa ma sɔn ne yɛrɛ bolila mɛ ne yɛrɛ t'a dɔn situation min an ka so kɔnɔ sisan nin wagati in na ne ba yɛrɛ kɔnɔbaratigi bamakɔkaw tɛ sɔn baarakɛden kɔnɔbaratigi ma dɛ tiɲɛ cɛ min yɛrɛ ye kɔnɔ da ne la ne yɛrɛ n'o tɛ ka se ka ɲɔgɔn ye yɛrɛ ne n'o tɛ ka ɲɔgɔn ye e ɲaman dira b'i kɛrɛfɛ k'an sɛgɛn ka di yan anw sisan denmisɛnnin n'a fɔra ka hakili sigi a tɛ sɔn e filɛ nin ye bamakɔ yan mɔgɔ si tɛna sɔn k'e minɛ baara la hali n'u mago b'e la baarakɛdiyɔrɔ o tɛna sɔn ne dun filɛ tɛ se k'i ta ne ba est-ce que ji bɛ ne kɔrɔ yan nɔ ne ka ji ban ne tɛna de na n ka nin kɛ k'a sɛgɛn o ka di ci dɔ kɛ n kelen o don a mɛnna ne bɛ jateminɛ quartier in kɔnɔna la madala ni ye jateminɛ vraiment depuis que je te vois j'ai tombé dans mauvaise à toi dana dɔrɔn banna ne tɛ mɔgɔ min dɔn ne bɛ se ka danaya da e kan cogo bon comme an ye mɔgɔ min an ka ko ma ca n b'a fɔ ma toujours en l'aise i ma yɛrɛ ye muso ɲuman de i cɛ ka ɲi toro cɛ min filɛ nin da kɔnɔ kuma ka ca bon kana bɛɛ gosi bere kelen na n'i ye cɛ bɛɛ gosi bere kelen na dɔrɔn a ko bɛ gɛlɛya i bolo mɔgɔ mana girin ka danaya da cɛ kan o ɲɛ ka bɛ natigɛ mu caman bɛ nin kuma in fɔ mais u t'a dɔn mais n'i ye mɔgɔw lajɛ ko kelen o y'a ɲɛnama i bolo toro wa i ko ka di ne ni don o don 1000 ye fɛnɛ segi n'i ye kanu bɛ kanu ni wari ye ka da fɛn jumɛn kan foyi tɛ kanu bɔ n'i ye mɔgɔ kanu ka kanu an ka da ɲɔgɔn na dɔrɔn o de y'a ɲɛnama ne dɔgɔnin yɛrɛ an bɛ nin bɛɛ la mais i yɛrɛ i m'i tɔgɔ fɔ an ɲɛna ne tɔgɔ mariam bon ne tɔgɔ ko bura ka di an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ fɛnɛ o bɛ diya n koro e ye ɲa mɛn sugu tɛ problème t'a la awɔ k'a mɛn ne ɲɛ kana ji k'a la o ye an b'a ye ten grand frère Barama kisɛ bɛ tɛgɛ kɔnɔ mɛ sɛsi kana na sigi m'a jɛ tɛgɛ sisan kisɛ ala non kisɛ ko ye awɔ ma wɛrɛ na ka tila k'a da i tɛgɛ kɔnɔ wa ne dɔgɔnin filɛ sa kan mɛ mun taara min ne e yɛrɛ b'a dɔn ko n bɛ voyager don ou bien sa anw na an sigi ka ne ma ɲɛsi ma sa i tɛna kisɛ faamu ou bien ala